ɲɛ 17 taara gosi kan Bamakɔkaw fɛ yen nɔ ye Malikura jɛmukan kɛnɛ dayɛlɛlen ye ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Washington DC Kadiatu Tarawele an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan Senegal jamana kan tile 3 nisɔngoya wulikajɔ min yɛlɛmara k'a kɛ fitinɛba ye mɔgɔw ani lakanakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛla la ni a senfɛ yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 16 ɲɔgɔnna bɔnɛna u nin na o kɔfɛ bi ntɛnɛ in na jamanadenw dɔw bɛ kan ka segin ka don u ka baaraw la sumaya nana an bɛna na an ka laselikɛla min bɛ Senegal jamana kan ta a bɛna na a ɲɛfɔ an ɲɛna ka kɛɲɛ ni lakana baliya ye Mali jamana kɔnɔna na kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ko surɔ ko bin taara kɛ Fana polisiso kan a kɛra seereya minnu ɲɛna olu ye seereya kan dɔw di an ka laselikɛlaw ma an bɛna olu fana lase aw ma référendum campagne o kɛnɛ o tigɛliw kɛra juma tɛmɛnen na dɔgɔkun tɛmɛnen na ne kulu dɔw bɛ kan ka wele bila u ka tɔndenw ma k'a yir'ula k'a fɔ k'u ka sɔn a taabolo ma ayiwa fɛn min ye fanga garada kulu dɔw ye olu fana wulilen bɛ k'u jɔ halisa ka laɲini kɛ ko dansigi ka kɛ a koɲa la an bɛna u fana laseliw tɛntɛ aw ye ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali ani duniya fantan 4 wɛrɛw kɔnɔna na ka tɛntɛ aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan ka segin tuguni kɔkura ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ a y'aw bisimila an ka kɛnɛ kan bi tɛnɛndonya in na juin kalo tile 5 san 2023 la aw tulo bɛ Kadiatu Tarawele de kumakan na ka bɔ studio 8 kɔnɔna na VOA soba la Washington DC Senegali jamana na tile 3 politiki mankan kɔfɛ min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 16 ɲɔgɔnna bɔnɛ u nin na ayiwa kani ka tila ka mɔgɔ 500 ɲɔgɔnna minɛ lakanakɛlaw fɛ an bɛ don min na iko sisan a bɛ komi hɛrɛ b'a kan ka segin ka don jamana kɔnɔna na kabini kunun kari la bi ntɛnɛ in na wulikajɔ ma lakɔlɔsili kɛ Dakar jamana faaba kɔnɔna na mɔgɔ dɔw ye u ka baaraw yɛrɛ daminɛ ka ban kokura Nama Jara n'ale VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Senegal jamana kan Dakar an ka lamɛn a bɛ kunnafoni labanw di an ma Senegali wulikajɔ in kan bi tɛnɛ Senegali faaba la wulikajɔw do bolodara nka perefe mu yamaruya mara caman kɔnɔ fana mankanw sumayara i n'a fɔ kunun kari mɔgɔ caman ye baara kɛ bi maraw do kɔnɔ hali ni siranya bɛ mɔgɔw do dusukun na jagokɛyɔrɔw la wulikajɔ kɛlaw kana na bali u la kalansow do datugura fana maraw do kɔnɔ kalanfaw fɛ ka da kan u sirannen do wulikajɔw kana daminɛ ka kalandenw to kalanso la baarakɛ yɔrɔ minnu bɛ komi wari mara yɔrɔw n'o ye bankiw ye caman ma dayɛlɛ bi u ka gisi otomatikiw fana jɔlen do wari tɛ se ka bɔ o gɛlɛya bɛ kiliyanw kan an bɛ waati min lakanatigiw kɔni carilen bɛ fan bɛɛ Dakar dugu kɔnɔ k'aw ladɔnniya surɔ Senegali polisiw ni kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye sen fɛ u y'a jira ko wulikajɔw kɔnɔ mɔgɔ juguw dɔ bɛ don jama cɛ la u ni marifaw ni mɔgɔ t'u dɔn u bɛ marifaw ci wulikajɔkɛlaw la ka dɔw faga ka sɔrɔ polisi tɛ gendarme fana tɛ k'u bɛ bɔ jamana wɛrɛw de la u y'u jaw jira télévision la o kama polisiw ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye marifa ye mɔgɔ min bolo ni lakanatigi tɛ u k'u wele u ka numérow la n'u ye 17 la 17 ani 100 ni 23 123 walasa u kana u minɛ tiɲɛni ni fagali minnu kɛra Senegali farafina tile bi yanfan jamanadenw ka lafasali tɔn n'a bɛ wele les réseaux ouest africains de défenseurs des droits humains ye wele bila Senegali marabagaw ma u ka mankanw ban teliya la Senegali i n'a fɔ diɲɛ jamanabaw y'a fɔ cogo min na n'o ye communauté internationale ye Senegali diinɛ ɲɛmɔgɔw fana ye fanga na sina wele u ka bɛn walasa hɛrɛ kana Senegali jamana kɔnɔ an bɛ waati min fanga sina Usmani Sonko yɛrɛ b'a ka so kɔnɔ Senegali faaba la cité Keur Gorgui kin kɔnɔ a m'a minɛ fɔlɔ lakanatigiw fɛ walasa u ka taa n'a ye kasobon na ɲangili kɔfɛ san 2 kaso la nga a tɛ se ka bɔ a ka so bawo lakanatigiw y'a bali Nama Jara Dakar VOA Bambara tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko lakanabaliya u bɛ senna halisa fɛn min ye Bamakɔ a n'a lamini yɔrɔw ye ka don Mali yɛrɛ yɔrɔ dɔ sigida dɔw kɔnɔna na ayiwa ko surɔ ko bin taara kɛ Fana polisiw dagayɔrɔ kan Mohamed Daɲogo ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ a ye seere dɔw ka seereya sɔrɔ a koɲa kan an k'u ka kumakanw lamɛn
Kunu karishu fana polisiso Bamantia wale o tara ka o sɛgɛrɛ o y'a sɔrɔ mun ye Ibrahima Ndiaye ale bɛ ka bɔ Bamako ka tɛmɛ kana Segu a kɛra ale tɛmɛnen kɔ dɔɔni dɔrɔn an k'a lamɛn. Vraiment kunu ne yɛrɛ tun dabali banna parce que ne bɔra Bamako kunu vers 19h kana n ko mina Segu an tɛmɛna fana la juste après an sera Segu même pas 11 minutes comme ça an y'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko attaque yɛrɛ kɛra fana. Donc vraiment n jatigɛra parce que ne yɛrɛ ko nin tun bɛ se ka ne yɛrɛ sɔrɔ sira la parce que o y'a sɔrɔ an bɔra fana an ma mɛn kosɛbɛ. Fana ta tɛmɛnen kɔ mun ye kita sira ye Bamantia wale dɔ fana o tara k'an ka finitigiwakaw olu sɛgɛrɛ ni Bamantia wale ninnu bɛ ka kɛ wagati kɔnɔna la mun kɔni ye an ka jamana ɲɛmaaw ye olu ka labɛn dɔw kɔni olu tun sabatilen don. Elhaji Diko ale bɛ Segu an ka ale lamɛn. N bɛ ka kɛlɛkɛminɛnw san mais attaque bɛ ka kɛ don o don et puis ko caman kun kan ka kɛ tile filanin na a b'i n'a fɔ u bɛ k'u moquer bɔ an na de. Donc an kan ka an cɛsiri halisa ka sécurité renforcer comme an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kun kan ka na Segu bi o bɔra a ma comme taxi fana inauguration kan ka kɛ o fana bɔra a ma ou bien hali n'o kɔni ma bɔ a ma o bɛ yen nka nin ko ninnu kɔni bɛ ka kɛ tout près dans les nin zone ninnu na c'est que an kan ka lajɛ k'a fɔ ko an kan ka solution wɛrɛ ɲini min ka renforcer la sécurité. Madame Keita Alati Diallo ale kɔni fɛ mun y'an ka finitigiwakaw ye halisa u kan k'u cɛsiri lakana fɛ sabula ale yɛrɛ fɛ Bamantia wale ninnu caman bɛ kɛ wagati la o y'a sɔrɔ mun ye finitigiwakaw ye kɔni u ma labɛn kosɛbɛ. An bɛ a fɔ lakanabagaw ye u cɛsirilen don mais hali bi u ka dɔ fara kan parce que an ka mɔgɔw filɛ nin caman b'u sɔrɔ u b'a sɔrɔ u ma labɛn en vrai dire caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u ma labɛn parce que ni i bɛ poste ninnu na soit i bɛ lakana yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min i kan ka sécuriser toujours i b'a bila i kunna wagati bɛɛ n pɛrɛlen don mais an y'a jateminɛ kuma dɔw la i b'a sɔrɔ u ma pɛrɛ. Fana ni kita sira ta tɛmɛnen kɔ mun kɔni ye alatɔnna ye kunun kari kelen nɛgɛ kaɲa 20 wagati an ka finitigiwakaw u ni Bamanciw olu karila ɲɔgɔn na. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan fɛn min ye référendum ye ko fɔliw n'a bɛ wele nanzarakan na ko campagne olu kun karila juma tɛmɛnen na dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na Mali jamanaden dɔw ka kan ka Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka kan ka taa ka danatigɛli kɛ a koɲa kan juin kalo nata tile 18 na san 2023 o waati la. Ayiwa ne politiki kulu caman olu bɛ wuli ka jɔ la ka wele bila u ka tɔndenw ma k'a f'u ɲɛna k'u ka sɔn ayiwa bayɛlɛmali ko nin ma Mali sigili su in kan a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye fanga garadabagakuluw ye olu caman fɛnɛ b'u ka wulikajɔ n'u ka laɲini na k'a yira k'a fɔ ko dansigi ka kɛ a koɲa la. Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamako ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn a la. Mali sariya sunbakura bolodalen gafe kampanye min kan ka kɛ yani wote don cɛ mɛ kalo tile 18 o daminɛna kabini juma tɛmɛlen nka jateminɛw senfɛ Bamako ni waati in na ɲagaɲagaba tɛ ka kɛ maaw fɛ jɛkulu damadɔw bɛ yen nɔ minnu kɔni ye wele bila u dɛmɛbagaw ma yaasa u ka sɔn ni sariya sunbakura bolodalen na Honorable Yaya Sangare Adema PASJ o Segal do. Mangan caman kɔnɔ b'a kɔnɔ dɛ parce que bɛɛ wulila k'i jɔ minnu ko ko u t'a la minnu ko k'u b'a la hakili la bɛɛ bɛ ka a hakilanta fɔ a donna la kun min na an bɛ se ka mun fɔ kɛrɛnkɛrɛn la Adema donna la fɛn min kama o ye basigi ani ɲɛta ani sabatili a ka bɛ jamana kɔnɔ parce que a bɛ siɲɛ caman bɔ an y'a ɲini k'a fɔ an b'an ka sariya sunba ye an bɛ yɛlɛma don a kɔnɔ a ma se k'a kɛ donc gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔ mais an ko an ka taa ɲɛfɛ walasa a fɛn to a bɛ se ka dilan cogo min na a bɛ dilan ten. Ma caman bɛ yen nɔ minnu bɛ partiw la politiki tɔnw société civile minnu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ kulu kelen ye min bɛ wele ko appel du 20 février minnu y'a yira k'a fɔ ko ni sariya sunbakura bolodalen k'u fɛla tɛ wa k'u sen tɛna ye a kalata la kuma tɛ u dɛmɛbagaw ma u ka fɔla ko nin ko in k'u na bila kiiritigɛlamaw ka bolo kan. Ismaël Sako ni kulu tɔnden do. O ye article 181 sɔsɔ Mali kɔnɔ min b'a yira k'a fɔ ko ni jamana fan dɔ bɛ bolo la ko élection référendaire man ka kɛ Mali kɔnɔ an bɛ a ɲini jamanadenw bɛɛ fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka résistance kɛ an kana sɔn bi an kana sɔn sini projet in ka tɛmɛ a kɔlɔlɔ barika ka bon an bɛɛ lajɛlen sɔnna k'a fɔ ko an ka plainte do k'a yira k'a fɔ ko dankari kelen do an ka sariya fɛ Mali kɔnɔ ɲɛmaaw minnu b'an kunna a ka bɔ i côté projet ka retiré jamana ka lafiya b'o de kɔnɔ. Min ye bɔlɔlɔ siraw ye fo ka taa se barodaw ma Bamako silamɛjɛkulu tɔn caman bɛ yen minnu ye wele bila u fɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma
ko maa si kana ta kala ta ni sariya sunba kura in tɔgɔ la ni waati in na kanpaɲiw an be se ka fɔ olu kɛtaw kɔni ka dɔgɔ bamako an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni sɔnkɛla ni sariya sunba kura bolodalen gafe kɔnɔkow ma jamanaden fanba fɛ baaraw na kɛ n'o sariya ye kalata nataw la février kalo kɔnɔ san 2024 yaasa danka sigi furancɛla tɛmɛ fanga na Mali jamana kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laseli do ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Ka kɛɲɛ ni fitinɛ ɲɛbolilaw ka seginniw ye u sigiyɔrɔ kɔrɔw kɔnɔna na Bayangara gouverneur ale taara ka taa bɔ Mopti u dagalen bɛ yɔrɔ min na u ye a waati yanni u ye Darago n'ale VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bayangara ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kow kan an ka kumakanw lamɛn. Kunɲɔgɔn tɛmɛnen na Bayangara marabolo gouverneur ale kɔni y'a ka taama minan ta ka taa Seware ka taa bɔ maa minnu kɔni n'olu ka sigiyɔrɔ bila lakanabaliya kama ka n'u sigi Seware dugu kɔnɔna na a kɔni selen u dagayɔrɔ la a y'a dantigɛ ni ninnu de ye. Sidi Mohamed El Béchir an k'ale lamɛn ale ye Bayangara gouverneur ye. Il est de notre devoir a wajibiyelen don an kan bi kana bɔ aw ye ka foli di aw ma bɛn ni kelenya ale ni basigi o bɛ se ka na cogo min na k'o foli di aw ma ka foli fana d'aw ma a balima minnu n'olu tora Bayangara ka na olu fana ka foli di aw ma a bisimilalen kɔfɛ directeur régional de développement social Mopti n'o ye Musa Alassane Samaki ale kɔni ye gɛlɛyaw bɔ k'a da gɛlɛyaw bɛ tali kɛ baloko fan fɛ ale ni siyɔrɔko o gɛlɛyaw fana bɛ yen ka faraw kan gɛlɛya minnu bɛ yen o ye dumuniko de ye ale ni kɛnɛyako jiko o fana gɛlɛyaw bɛ yen kosɛbɛ. Bayangara gouverneur ka laseli kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka sigi sen kan maa minnu kɔni y'u ka sigiyɔrɔ bila lakanabaliya kama ka na sigi Seware olu bɛ se ka segin ko kura ye u ka yɔrɔw la cogo min na. An b'an ka baɲumankɛ tɔn fo n'o ye PNUD ye mun y'a yira n na k'a fɔ ko u bɛ se k'an dɛmɛ walasa ninnu maa ninnu bɛ se ka segin u ka yɔrɔw la. Nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla bɔlɔlɔsiraw fɛ mun carila ORTM jabaraninw kan. Hakilina jiginna maa 25 bɔɲɔgɔnko olu de kɛn bɛ k'u sigiyɔrɔ bila lakanabaliya kama ka n'u sigi Mopti wa caman bi bɔ Bayangara Bankas walima Koro marabolo de la. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bayangara. Duniya lamini kunnafoniw a yirala k'a fɔ Sahel camancɛ yan fanfɛla marayɔrɔw la ni Mali a bɛnnen bɛ Mali Burkina Faso ani Niger olu sigiyɔrɔw ma ayiwa ko a ka ca ni mɔgɔ 6 million ɲɔgɔnna ye ni wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw ani fitinɛ olu binnen bɛ u kan de mago bɛ dɛmɛ baloko dɛmɛ furakɛliko dɛmɛ ani ladonni ko ɲuman dɛmɛw na l'Amérique baɲumankɛ tɔn International Rescue Committee IRC ale ka jate minɛlenw gafew labilali na bi ntɛnɛndonya in na o kɔnɔ kumaw ka fɔ la a taabolow kan ni jate ninnu n'i y'a lajɛ u ka fɔ la ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko dɔ farala ni mɔgɔ ninnu ka hakɛw kan ni kɛmɛdɔya 172 ɲɔgɔnna ye kabini san 2016 wagati la. L'Amérique faamaw ye kɛnyɛrɛ ye pangurunin jet privé kɔnɔmɔgɔ 3 ka saya laseliw kɛ bi ntɛnɛn na jaabi wɛrɛ ma sɔrɔ ka di a koɲa kan u ye a jira k'a fɔ ko karidon na ko a jet privé pantɔ taara don Washington sanfɛla kan n'o ye jamana faaba sanfɛla ye donna pangurun chasseur F-16 2 ɲɔgɔnna olu ni ɲɔgɔn cɛla la ayiwa ko ka lahawula mankanba bɔ jamana faaba sanfɛla kan mɔgɔ nin kɛnɛman kɔni o ma bɔ a ko la lakanakɛlaw olu ka laseliw la Virginie fanfɛ sigidaw kɔnɔna na l'Amérique jamana u y'a yira k'a fɔ ko a koɲa lawaleyara l'Amérique jamana nɛgɛ ɲɛ 20 waati la Virginie polisiw olu ka laseliw la AFP kunnafonidilaw ye. Wagner ɲɛmaba ye a sɛbɛntiya ntɛnɛndon na k'a fɔ ko a ye Rusiw ka sɔrɔdasi jaratigiba dɔ minɛ min kun ka kulu u bɛ kan ka ale ka cɛdenw tugu u nɔfɛ ne ka tiɲɛniba kɛ u tɛmɛyɔrɔw la ayiwa mankan wuliba o senfɛ Wagner ani Rusiw ka sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛla la mɛ kalo tile 17 la u ye a yira k'a fɔ ko Rusiw ka lakana kotigiso la k'a fɔ ko u ka cɛdenw bɛ tugu u nɔfɛ ko ka taa fɛn min ye minnu ye u bɛ taa ka taa o don olu ka jɔyɔrɔw n'u ka kɛlɛkɛyɔrɔw la kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu kan ayiwa ni laseli ninnu kɛra Prigozhin ale ka laseli sɛbɛn
dɔ sen fɛ a ye min ci ka taa k'a bila ka taa irisiw ka lakana kɛ kotigiso mɔgɔw ma. Donsoya di ala mɔgɔ kelen fɛ, mɔgɔ kelen fɛ, jaadu di ale mɔgɔ kelen fɛ, donso ni fama mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn dɔn mɔgɔ kelen fɛ, ka biya bamara wele, ka daminɛ Itazeli, Modibo daminɛ. Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Nɛgɛ ɲɛ 17 tɛmɛna ni sanga ɲɛ 16 ye ayiwa k'a fɔ ɲɛna aw bɛ VOA jɛmukan VOA ka kunnafoniw Malikura jɛmukan de kɔnɔna na k'a lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na nin waati in na ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka jɛmukan in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na Wagadugukaw fɛ Burkina Faso an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 Ntomi ani 4 kan Abidjan Côte d'Ivoire Faba kɔnɔna na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan awa ne minnu fana bɛ fɛ ka tugu an na nin waati in na bɔlɔlɔsiraw fɛ a b'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraba fɛ n'o ye www.voabambara.com walima an bɛ sɔrɔ directement na nin waati in na Facebook an ka pagew kan ani Instagram ani YouTube kan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ni a yirala k'a fɔ ko Nigeria cɛ marifatigi dɔw ye mɔgɔ 30 ɲɔgɔnna faga fitinɛ bila sen k'u taara ka taa fitinɛ de bila jamana kɔgɔdugu yan fanfɛla dugu 6 ɲɔgɔnna kɔnɔna na awa o de sen fɛ mɔgɔ 30 ninnu fagara sigida minnu fitinɛ duguba de bɛ sigidala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la awa kabini waati jan awa nin ko ninnu a yirala k'a fɔ ko a lawaleyara dɔgɔkun tɛmɛnin laban waati ninnu kɔnɔna na polisiw ka laseli la Cheikh Thierno ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a koɲaw kan an ka kumakanw lamɛn. Jɛkulumɔgɔ dɔ minnu nana moto la u ye mɔgɔ 8 faga Araka ka mɔgɔ 7 faga Bilingawa ka mɔgɔ 6 faga Jaba ka mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna faga Dabagi ka mɔgɔ 3 faga Araka Duse ani ka mɔgɔ 2 wɛrɛ faga Tisalewa Buskɔnɔ dugu la Ahmad Rufai yen polisiw ka kuma lasela ka bɔ Sokoto mara la ye kunnafoni mun lase a ka kunnafonidiw senfɛ ntɛnɛ don. Buskɔnɔ dugu 2 faralen ɲɔgɔn kan mun gosira sigidala mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 36 ɲɔgɔnna de fagara dankarili dɔ senfɛ minnu n'u k'u minɛna ani k'u jagoya ka kasabi nafolo dɔ d'u ma minnu n'u ma sɔn ka o warakɛ sara bingalikɛla ninnu ye walasa k'u lakana sigidala mɔgɔ dɔ y'a lase k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu kɔni dimina u kɔrɔ kosɛbɛ ka da ka k'u bana ka kuma ɲɔgɔnya kɛ u kan ka wari mun sara walasa u bɛ se ka olu lakana cogo min na bu waleya minnu kɛ Buskɔnɔ dugu caman na sigida ninnu kɔnɔna na o hukumu la u ye dankari an ka duguw la Musa ye kunnafoni mun lase yen sigida mara forotigi sɛnɛkɛla dɔ Kasimi Musa Araka Dutse sigidala mɔgɔ dɔ y'a kunnafoni mun lase AFP kunnafonidiso ma ko sigida mara kɔni ye mɔgɔ 36 de su don kari don minnu fagara ni maramafɛntigi ninnu fɛ ni maramafɛntigi ninnu kɔni kɛlen n'u ka hakiliwuliba de kɛ ani dankarili ka ɲɛsin sigida kɔnɔnaw ma kabiri u yɔrɔ lakodɔnna forêt dɔ kɔnɔna la mun ni Tusona ani Kiyan bana ka surun ɲɔgɔn na yɔrɔ mun ni a bɛ ka taa Niger jamana yanfan fɛ Abdulahi ye kunnafoni mun lase. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Burkina Faso kunnafoni sɛbɛn min n'a bɛ wele ko l'événement o datugura faamaw fɛ ka sababu kɛ l'impôt salen sarabaliya ye kɛnyɛrɛyew ka kunnafoni laseli kɛ baarakɛkuluba n'a tɔgɔ ko Société des éditeurs de la presse privée olu ye u ka nisɔngoya jira ka kɛɲɛ ni a taabolo ye Kader Traoré ne VOA Bambara ka laselikɛla dɔ ka bɔ Wagadugu Faba kɔnɔna la Burkina Faba kɔnɔna la bɛ a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. L'événement n'ale ye Burkina Faso ka sɛgɛsɛgɛli kunnafoni sɛbɛn dɔ ye n'ale bɛ bɔ kalo kalo tile 10 ani a tile 25 fangakura ɲɛmaw ye kala baranbiri ale dara k'a yira ko ni kunnafoni gafe nin man kan ka bɔ tuguni kabiri jumalon tɛmɛnen sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko sababu fɔlɔ min bɔra nin kunnafoni sɛbɛn nin datuguni la min wajibiyara ka bɔ finitigiw fɛ k'a yira ko ni journal nin ma sarali kɛ a ka taxi caman na l'impôt sira kan nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan
a ka gwɛlɛ kosɛbɛ wolomani ka se ka kɛ ka bɔ nin kunnafoni sɛbɛn nin ka baara kɛcogo ra i n'a fɔ ka yaalali kɛ kurutu ani surafɛndenw minnu kɛra jamana kɔnɔ ani min yɛrɛ ye sariya ye ka taa lɛnpo sara kan o baara kɛcogo yɛrɛ kan hakilinajigira journal l'événement ale yɛrɛ ka baara o ye ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a lɔn ko minnu bɛɛ ti kɛra ɲɛnama jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko journal d'investigation o ko nin yɛrɛ le senkɔrɔ kabiri tuma damadamani nin kunnafoni sɛbɛn tun bɛ sɛbɛnni kɛra ka taa ko minnu bɛ kɛra finitigiw fan fɛ i n'a fɔ a tun y'a sɛbɛ ko burkina faso ka finitigi ɲɛma dɔ da tun bɛ kurutukurutu ko dɔ ra min warida yɛrɛ taara se fo 500,000 ma o tɛmɛnin kɔ journal l'événement tun y'a sɛbɛ fana ko capitaine dɔ bɛ yen ale sigilen don Wagadugu nka a ka sunguru bɛ opération de maintien de la paix dɔ ra Mali jamana kɔnɔ ko nin capitaine nin ko kalo o kalo a bɛ miliyɔn caman de bila ka di a ka sunguru ma kunnafoni sɛbɛn journal l'événement a ka sɛbɛnni laban min ɲɛsinna sorodasiw ma o tun ye ko finitigi ɲɛma dɔ ka ɲamɔgɔmuso ye bon san min warida taara se 250,000 ma nin sɛbɛnni nin bɛɛ tun kɛra sababu ye ka to finitigiw tun ye journal l'événement ka ɲɛmaa wele ka taa ale ka lɔnni ko ani a darakan lɔn nin sɛbɛnni ninnu bɛɛ kan nka o tun ye a nɔ bila ɲiningaliw kɔfɛ sariya min bɛnna journal l'événement kan ka dankarili kɛ ale ka baarako ra kunnafonidilaw ka jɛnkulu min ye société des éditeurs de la presse privée ye ale ye lasiri dɔ bɔ min kɔnɔ a ye kangara gwasi fanga ɲɛmakuraw ye ko olu kana lɛnpo siraw ta k'o kɛ wajibi ye i n'a fɔ ka se ka dankarili kɛ kunnafonidilaw ka baara ra nin kunnafoni fara ɲɔgɔn kan jɛnkulu nin y'a yira ko dankarili nin bɛ kɛra journal l'événement na tumana min na kamasɔrɔ olu ka ɲɛmaw tun bɛ sigi ka fɔra ni lɛnpo sigida ɲɛmaw ye yaasa ka se ka fɛɛrɛ ɲuman sɔrɔ min bɛna se ka to journal l'événement k'a ka taxiw bɛɛ sara journal l'événement sɛbɛn dabɔra san 2001 tɛmɛnin kunnafonidila dɔw fɛ minnu ni Norbert Zongo tun ye baara kɛ ɲɔgɔn ye kunnafonidila min fagara san 1998 ko kelen minnu na ni o ɲɛma lɔn fɔlɔ nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛ ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Gɛlɛnjugu cira Sudan faba sigida dɔw kɔnɔna na bi ntɛnɛn sɔgɔmada in na sɔrɔdasikulu fila ninnu ka fitinɛba nin kɔfɛ surɔ n'a ye u ye su kuru kara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a la dugudenw ka seriyala fɔli la kɛlɛ carilen don Khartoum jamana faba kɔnɔna na ani u ka Darfour sigidaw de kɔnɔna la Modibo Dambili. Sudan jamana la kɛlɛ kɔni juguyalen don sardasulakaw ani u ka force paramilitaire RSF u ni ɲɔgɔn cɛ ni u bɛ ɲɔgɔn na nin y'a dɔgɔkun 7 ye ale juguyara u ka marifati la jɔli o sarati ni ale banna sibiridon tileganfɛla la ni ale kun labɛnna Arabie Saoudite ani États-Unis jamana fɛ ni kɛlɛ in ye mɔgɔ 1,000,000 ani kɔ o de bɔ u sigiyɔrɔ la Sudan jamana kɔnɔna la a ye mɔgɔ 400,000 o de wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la minnu taara u kɛrɛfɛ jamanaw la ani ka gɛlɛya caman fɛnɛ lase jamana faba ma ni jamana den minnu bɛ yen olu kɔni bɛ kɛlɛjugu sanfɛmugu keriw ani bilisa ɲagami kɔnɔna la karidon tile laban na sigida mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ jugumanba de kɛra dugu 3 la jamana faba kɔnɔna la Khartoum, Omdurman ani Bahiri ko i tun bɛ se ka sisikuru de ye yɔrɔ jan fɛ tile daminɛ la tɛnɛndon RSF ale ko k'ale jagoyara ko ka faso jama olu mɔgɔw olu lakana ani ka minnu bɛ bingani kɛ k'olu minɛ kɛlɛ a nana ni gɛlɛyaba de fana ye Darfour yanfan na ni ale bɛ Sudan tilebi yanfan na ni ale tun ye yɔrɔ ye mɔgɔ caman de wulila ka b'u sigiyɔrɔ la ka sababuya kɛ kɛlɛ fɔlɔ minnu tun bɛ yen n'o kɛra ani a sigida mɔgɔw minnu bɛ dugu caman wɛrɛ la n'u y'a yira k'a fɔ ko bingani walew kɛra marifatigi jɛkulu dɔw fɛ. Naka madogo Mali kura au naka madogo nyana naka madogo Mali kura yo au naka nte dogo nyana Washington konona na yano au naka madogo nyana nanka mani duga jabi usigilen file au naka madogo nyana de naka madogo kayatu yo au naka madogo nyana
na kama dogo Mariamu yo au na kama dogo nyana na kama dogo Modibo au na kama dogo nyana na kama dogo Mamedi yo au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi sigilen filɛ ina kama dogo nyana. Ayiwa sisan an ka tɛmɛ n'an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye Siyaka Tarawele bolo. Farafina gun kan coupe de la confédération n'a bɛ wele coupe kafu farafina sɛdɛntɔrɔnta ɲɛmayaso ka jɔnjɔnba dɔ don min bɛ clubw kofɔ minnu y'u ka jamanaw coupew ta olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan san o san ɲinan san 2023 ta kun cɛra sibiri tɛmɛnen USM Alger ale de y'a jɔnjɔn ta ka bɔ Tanzanie Young Africans ɲɛkɔrɔ o min Young Africans ni o jɔkɔlɔsiba maliden don n'a tɔgɔ Jigi Jara sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 3 san 2023 Young Africans ye se sɔrɔ USM Alger kan cilu kelen kanankolo USM Alger fɛ yen nka o y'a sɔrɔ tagali la ka ban USM Alger tun ye sebaya sɔrɔ Young Africans kan a fɛ yen cilu 2-1 o jaabi tagali la y'a to USM Alger y'a tɛgɛ nɔ ka da kan a ye jɔnjɔnba ta USM Alger binnen a fɛ yen o ma ɲagari fanga dɔgɔya min bɛ kupu taliko fɔ ka da kan jɔnjɔn ye jɔnjɔn ye ani fana sɛdɛntɔrɔntan sariyaw don USM Alger siɲɛ fɔlɔ don ka jɔnjɔn in ta Young Africans fana siɲɛ fɔlɔ don ka ye kupu kafu finali kɛnɛ kan nka a ma se ka jɔnjɔn sɔrɔ hakilina jiginna kupu kafu phase de groupe ɲɔgɔndanw na Tanzania Young Africans ka fara RD Congo tout-puissant Mazembe US Monastir ka bɔ Tunisie ani AS Real de Bamako de tun bɛ kulu kelen na o phase de groupe ɲɔgɔndanw kuncɛlen jɔyɔrɔ fɔlɔ o kɛra US Monastir ta ye jɔyɔrɔ filanan Young Africans y'o sɔrɔ olu fila ye o niyɔrɔ ta quart de finale la min ye AS Real de Bamako ye ale tun ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ tout-puissant Mazembe ale ye jɔyɔrɔ naaninan sɔrɔ nka o club ninnu fila binna AS Real de Bamako kɔni jijalen don kosɛbɛ ɲina championnat na ka da kan tile 21 tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ b'a bolo a b'a fɛ ni championnat kun cɛra ale ka ŋanaya sɔrɔ walasa ka ye ligue kɛnɛ kan san wɛrɛ n'o ye kafu ka ɲɔgɔndan belebele wɛrɛ ye farafinagun kan min bɛ club ŋanaw kofɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 0 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la dogo don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw makun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn bɛɛ filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye Colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. Ayiwa an balimaw a y'a faamuya k'a fɔ ko ayiwa an ka nin jɛmukan in bita in a bɛna kuncɛ nin kɛra kuncɛli kunnafoni labanw ye ka foli ani tanuni lase halisa lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ɲɛna a k'aw sɔgɔlen to VOA ka Malikura jɛmukan siraw la radio ani télévision siraw fɛ nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye Malikura jɛmukan kan awa laseliw a labɛnni olu kɛra chaque cero fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. I kɔfile fantanw na o ni Ala y'i kɛ mansa ye i k'i kɔfile fantanw na o
masa min ye kɛ faama ye i ma foyi di ala ma dɛ masaya ye dakanɲɛw a ye minnu kɛ fantanw ye olu ma foyi kɛ ala la o fantanya ye dakanɲɛw